Ne tɔgɔ Madame Soumare Aboubacar Ndiaye, chef de service relations publiques humanitaires min ɲɛsinnen don jama koɲa ma. An nana suntigɛ di Turela village mɔgɔw ma. Comme an y'a kɛ Bamako commune bɛɛ la, donc an y'a décidé ɲinan san kɔnɔ k'a bayɛlɛma dɔɔni. Imam Gawusu Dunbiya wala n badenw n b'a ɲini setigi masa subahana wa taala fɛ an tilenna hɛrɛ la yala rabi ala k'an si hɛrɛ la. An balimaw y'anw sɔrɔ yan bi wulada in na ka bɛn ni suntigɛ in ye ko na an jɛra u n'an ka jɛ an kɛ suntigɛ ɲɔgɔn fɛ n'ala ka diɲɛ. N balimakɛ n balimamuso foyi tɛ faso kanu bɔ an b'ala tanu an b'ala barika da nin diyara n ye a bɛnna anw ma ne bɛ se k'a fɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye service kɛ wuli ka na dugu in kɔnɔ yan ka suntigɛ labɛn ni labɛn cogo in na nin y'a fɔlɔ alhamdulilah a kɛra ne tile la n bɛ ala tanu n bɛ ala barika da nin ye kunnadiya dɔ ye a diyara n ye a bɛnna ma wala service min y'a kɛ ni o ye Malitel ye u bɛ baara min na jamana in kɔnɔ bi a ma dogo mɔgɔ si la kɛrɛnkɛrɛnnen na ka Turela de bɔ dingɛ fɔlɔ kɔnɔ Malitel de y'a kɛ réseau ko la bɛɛ b'a kalama a kana suntigɛ fana k'an ka dugu la fɔlɔ Malitel de nana kɛ fana tuguni wala an bɛ ala tanu an bɛ ala barika da an b'a ɲini ala fɛ service in ala k'a sankɔrɔta an b'a ɲini ala fɛ ɲɛmɔgɔw ala ka sabali ni limaniya d'u ma an b'a ɲini ala fɛ u ye nafolo min bɔ nafolo in yala rabi ala k'a falen hɛrɛ la ala k'a sara ka alijinɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ko duwawu jaabi kiraba bonya kama magan bonya kama larsu bonya kama sɔla rasulu ayiwa alhamdulillah an bɛ kalo min na nin ye hɛrɛ kalo ye sunkalo kuranɛ jiginna sunkalo de kɔnɔ mana ni an balimaw sera ma wula in na n'o ye téléphone baaralaw ye sotelima mɔgɔw ye ka na kuranɛ d'an ma u ma fili u ye barikako kɛ n'i ye kuranɛ di mɔgɔ ma ala kɛra ko kisi nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allama k'aw la mɔgɔ hɛrɛban o de ye maa ye maa min ye alikuranɛ kalan ka tila ka maa wɛrɛ kala la kuma ni sotelima ye nin baara de kɛ nin ye barika de ye Turelakaw an tɛ foyi fɔ sotelima ye ni barika da tɛ k'a f'u ye u bɛ min ɲini Alahu Taala fɛ hɛrɛ la Alahu Taala k'o nɔgɔya amin u bɛ siran min ɲɛ Alahu Taala k'an kisi an n'u ma kuma na nin ye hɛrɛ ko de ye ka na mɔgɔ la dumuni saraka la fusamantiya o ye dumuni de ye lɔgɔma n'i ye lɔgɔma kelen di mɔgɔ ma dan t'a ko la dɛ dan t'a baraji la a tɔ ye sisan aw yɛrɛ k'a labato aw ka don alijinɛ kɔnɔ sotelima Malitel bɔgɔ bɔla Bamakɔ ka na anw fɛ Turela dugukolo kaɲan bi ka na kuranɛ di silamɛw ma ka tila ka seli tapi di ka suntigɛ di silamɛya y'a yira ko n'i bɛ baara la o baaraw kɔnɔ n'a baara ni a bɛ ka ɲɛtaga b'a la i ka fɛɛrɛ kɛ i ka silamɛ ladumuni bi Turela cɛ musow denmisɛn mɔgɔkɔrɔba bɛɛ lajɛlen sɛwale anw sɛwala bi suntigɛ la ka tɛmɛ suntigɛ tɔw kan dɛ k'a ta depuis sunkalo daminɛna fo ka se bi ma bi suntigɛ cogo ani tɔgɔcogo tɛ yen o ye ma kɛ kelen ye